kalo tile kɔnɔntɔn san 2020 ani wɔɔrɔ aw minnu b'aw sigi sanga a n'a ka wagati k'an ka kunnafoniya ni ka o makɔnɔ mali kɔnɔ yan ka taa se mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Ka kɛ ni musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale bɛ ɲɛnamaya san o san diɲɛ seleke naani fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ni o ye 8 marisi dabɔra ka se ka musolakaw ka hakɛ kɔni ni ka o di u ma o siratigɛ fɛ an ka minisiri ɲɛma ni o ye journal de division Abdulaya Mayiga ye ale sera kunu marisi kalo tile 8 san 2020 ani wɔɔrɔ Banyangarakaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa cité de ɲagabanu Tinbeli an ka minisiri ɲɛma taara an ka jamana ɲɛma ale tɔgɔ la min ni a taara laadala so kɔni ka o birigiden fɔlɔ ni ka o da min kɔni ni ale bɛ ɲɛsin laadalatigiw olu kɔni ma kuma falen kɔni tɛmɛna anu ni ɲɔgɔn cɛ ka tila tuguni ni ka se ka baaraw ka olu kɔni ni ka olu nundo ka kɛ ni musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Mali meto ale ye sɛbɛnfura bɔ kunu kari ni o bɛna marisi kalo tile 8 ma san 2020 ani wɔɔrɔ meteo y'a yira ka fɔ ko funteni fanga kɔni ale bɛna bonya kosɛbɛ k'a daminɛ bi marisi kalo tile 9 san 2020 ani wɔɔrɔ min ni température yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa fo degré 34 ka taa se degré 45 ma o bɛ se ka to senna fo marisi kalo tile 15 natɔ san 2020 ani wɔɔrɔ ka kɛ ni funteni kɔni ale fanga bonyani a bɛ kɛ sababu ye ka jiko dɛsɛ kɔni bila farikolo ale la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni dɛsɛbagatɔw ye ni olu ye banabagatɔw fɛnɛ ye olu kɔni ka se ka ji kɔni ka o mi sanga a n'a ka wagati hakili ka to maakɔrɔbaw la ani denmisɛnw ka taa se banabagatɔw olu ma u ka to ka ji mi sanga a n'a ka wagati meteo ka fɔ la ko tile kɔni mana farinya kojugu maaw k'a lajɛ ka u magɛrɛ sumaya fanfɛlaw olu la walasa ka se ka tile in kɔni ka ale kɔni k'i mabɔ ale la denmisɛn minnu bɛ yen nɔ sa ka olu la don yɔrɔ masumayalen na ka hakilimato kɛ olu o fɛnɛ na tile kɔni ale fanga bɛ bonya. An bɛ taa Sikasokaw olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni couvre-feu yɛrɛ kɔni bɛ u ka jamana ale kɔnɔna la o n'a ta bɛ maa marafɛntigiw kɔni bɛ bingani wale ta ni ka ɲɛsin maa olu ma dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni o la fɛn min ye station min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Yatawala ale gérant kɔni fagara maa marafɛntigi dɔw olu kɔni fɛ a kɛra sigida min na sa o de ye Bugula Hamo ye. Ni waati in na Yoroso n'a Lamini nasanaw kɔni olu lafiyalen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye nakɛnɛw ye olu sɔngɔ kɔni jiginnen don u fɛ yen nɔ fɛn min ye jaba ye ale kilo bɛ ka feere sefuwari dɔrɔmɛ 45 ka taa se sefuwari dɔrɔmɛ 40 ma Yoroso n'a Lamini kɔni o kɔnɔna la ka taa se tamati ma ale boîte o bɛ ka feere sefuwari dɔrɔmɛ 100 yɔrɔ dɔw kɔni olu la ni kɔni kɛlen don nisɔndiyaba ye nasanaw olu bolo ka sababuya kɛ dɔ bɔra nasan kɔni ale fanga la. An bɛ taa Kayikaw fɛ yen nɔ u ka lapitaniso min bɛ yen nɔ ni o ye Ali Fusena Ndaw ye dɔgɔkun tɛmɛnen na an ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kɛnɛya koɲɛw olu ma ni o ye colonel Asan Bajalo ye ale taara ka taga ninakili kɛnɛ ale taara ka taa oxygène kɔni kura kɔni ni ka o dayɛlɛ oxygène min kɔni ni ale bɛna kɛ sababu ye sa ka se ka maa minnu bɛ yen nɔ ni fiɲɛ samako gɛlɛya kɔni bɛ olu la ka se ka olu kɔni lafiya a musaka bɔra an ka jamana ka wagande ale kɔnɔna la min ni diɲɛ seleke naani wariso bonba ale ka a dɛmɛ ye nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra dugu marabaw olu ɲɛna. An bɛ to Kayikaw fɛ yen nɔ halisa u ka kalanso min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko lycée Dugukolo Konare don tɛmɛnen kɔni na fɛn min ye lakɔlidenw kɔni ye olu kɔni ye bingani wale ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma fo ka taga kɛ maramafɛnw kɔni k'olu ta k'o ɲɛsin ɲɔgɔn ma ala ni lakɔliso karamɔgɔw olu ka baara kɔni ɲɔgɔn fɛ kojugu kɔni ale sera ka a bali a yɛrɛ ka fɔ hali n'o y'a sɔrɔ kojugu kɔni ale balila a hakili wasiwasi kɔni bɛ ekɔliden caman na nin wagati in na ekɔliso syndicat maaw olu kɔni y'a yira ka fɔ kunu
ekɔliso sendika maaw marisi kalo tile 6 san 2026 olu y'a wajibiya ka fɔ sariya min kɔni a talen don kalanso o kɔnɔna la min ni o de ye lakɔliden kelen man ka tɛ k'a lakɔliden ɲɔgɔn ka bagabaga ta ka ɲɛsin a ma fo ka taa laɲini k'a waleya ka taa se ɲɔgɔn faga kɔni ma kalanso ale kɔnɔna la maramafɛn kɔni balalen don kalanso olu kɔnɔna la man ka ye kalanden hali kelen kɔni o bolo ni o kɔni yera ɲangili bere kɔni kan ka ta ka da o kalandenw olu kunna kalanso ale ye yɔrɔ min ni lakɔlidenw kɔni kan ka lakana a kɔnɔna la ka kɛ ni latigɛ su ale ɲɛnamayali o ye kalifa shaka haruna sangare ale ni a ka kalandenw ni o ye Xavier Al-Imanu Bilaye maaw ye u bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka latigɛ su ka ale ɲɛnamaya ni o ye Laylatul Kadiri a bɛna kɛ fɛn min ye marisi kalo tile 15 san 2026 a bɛna kɛ haruna sangare dagayɔrɔ yɛrɛ la ni o ye Banangabugu bole sema ye 93 logement yɔrɔ kɔni o la ni donba in yɛrɛ kɔni talen don ka bila mina min kɔnɔna la o de ye jamana kanu ale ye Kalifu Shek Haruna Sangare a kelen don ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni don belebele kalo tile 15 ala k'an si jɔ ka a makɔnɔ Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka ni logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba maliba ale an bɛ taa irankaw ka jamana o kɔnɔna la Mojtaba Kameni ale kɛra fɛn min ye guide suprême kura ye irankaw ka jamana o kɔnɔna la min ni a y'a fakɛ kɔni ka o nɔ labila ni o ye Ali Kemeni min ni ale kɔni fagara bingani wale fɛ min ni a taara ka ɲɛsin u ma États-Unis kaw ka taa se Israël kaw olu kɔni fɛ février kalo tile 28 san 2026 kunnafoniya in kɔni ale dira fɛn min ye u ka wasabulon kɔni ale fɛ n'u y'a yira k'a fɔ kalafili kɔni ale kɔni o kɛra diinɛ tigilamaw ka taa se politikimaw olu kɔni fɛ nin cɛba in yɛrɛ kɔni si bɛ t'i jɔ san 50 o bɔɲɔngo la a yira k'a fɔ ko Mojtaba Kameni ale de ye guide suprême sabanan ye kabi san 1979 min ni kɛlɛ min yɛrɛ kɔni ale dayɛlɛla u ka marabolo kɔni o kɔnɔna la bi sɔgɔmada joona in na ni o bɛnna marisi kalo tile 9 ma fɛn min ye Israël ye ale y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ye Iran kɔni ka yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u ye olu kɔni susu kɛrɛnkɛrɛnnen sa Beirut ka taga se Liban kɔni o ma ka kɛ ni u ka guide kura yɛrɛ kɔni ale sigilen l'heure damadama kɔni o kɔfɛ ni o ye Mojtaba Kameni ye ale kɔni kɛra guide kura ye an bɛ taa Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ Burkina Faso finitigilakaw olu ka wulikajɔ ale senfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na u ye banbagaci wale tigilama 100 kɔ ka dankari olu ka bunahadamadenya la Burkina Mali Niger ni jamana saba bɛ k'i seko ni dɔnko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka dankari banbagaci wale tigilamaw la u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ taa Ginekaw olu fɛ yen nɔ Mamadi Dumbuya ni ale ye Laginɛ jamana ɲɛmaa ye ale kɔni seginna ka na a ka jamana o kɔnɔna la marisi kalo tile 6 tilefanatɔw kɔni dunna wagati min na a kelen kɔ ka dɔgɔkun 3 ne ka o kɛ a ka jamana kɔni o kɔ a seginna ka na a ka jamana kɔnɔ min n'a bisimilala a ka jamana kɔnɔdenw kɔni olu fɛ a bɔra a ka jamana kɔnɔna la kabi février kalo tile 13 ka taga sommet Union africaine na min n'a kɛra Addis Abeba kaw olu fɛ yen nɔ février kalo tile 14 ka taa se a tile 15 kɔni o ma a ma ye ja kɔni o la maa caman ye ŋunuŋunukanw ni ka olu fɔ a ka kɛnɛya sira kɔni o ma nka jamana marabaw olu bɔra k'a yira k'a fɔ ko baasi foyi t'a la k'a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ de la a kelen kɔ ka san 4 ni ka o kɛ cɛmancɛ fanga kɔni o la an y'a ye jaw la k'a fɔ waati min na fɛn min ye Guinée jamana ɲɛmaa ye ale kɔni bɛ ka bisimila jamana kɔnɔdenw olu fɛ sifinaka dɔ ale kɔni bolila ka i ɲɛsin jamana ɲɛmaa kɔni ka
bolimafɛn kɔni ma min n'a kɔni sera ka yɛlɛ bolimafɛn yɛrɛ kɔni o sanfɛ ni waati in na maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka yala jamana ɲɛmaa ale ka lakana kɔni a sinsinnen don wa k'a sababuya kɛ maa kɔni tun tɛ kamalenni ale hakilina kɔni o dɔn n'o y'a sɔrɔ hakilina jugu kɔni tun bɛ a la yala a ka hakilinaw kɔni o tun tɛna sabati wa jamana ɲɛmaa ale ka lakana bɛɛ bɛ ka i yɛrɛ ɲininka la nin wagati in na yala a sabatilen don fɛnɛ wa mali kunnafoni jabarani lajabaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolokɔrɔ bi tɛnɛndɔ in na ka daw kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan hakili la aw ye faamuya caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniya olu la an tɛ se ka kunnafoniya datugu abada ka sababuya kɛ tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ni a nana tungarange olu lafiyali kama an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ ka hami ni jɔrɔ bɔ aw la tɛrɛnko ni soko la tunga lafiya nana u hakilina de kama k'a fɔ tungarange ka tɛrɛn san k'a bila ka mɛn ka sɔrɔ a ma a jɔ tunga lafiya ko o banna pewu ka tɛrɛn ni so di aw ma aw k'a sara dɔɔni san 5 san 10 ka taa se san 15 ma o de ye tunga lafiya ka laɲini ni o ye logement sociaux ale programme ye logement sociaux min n'u bɛ ka kɛ Banankɔrɔ ni Kabala ani Jalakɔrɔbugu logement sociaux in yɛrɛ ale prix fɔlɔ o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen F3 bɛ F4 bɛ ka taga se F5 ma a ye nɛgɛjuru sira ta aw ka message bila WhatsApp kan ni nin yɔrɔ saba min ka di aw ye a ka o fɔ aw ka dossier bɛ ladon n'aw bɛ sarata baara la n'aw ka dossier tɛmɛna aw ka yɔrɔ bɛ jɔ 4 mois k'a tile d'a ma aw bɛ yɛlɛma a kɔnɔ a b'a sara dɔɔni tunga lafiya ko tungarange bɛɛ lajɛlen ka so sɔrɔ Mali kɔnɔna la damu ale la terrain ninnu bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan